Ambalimo biye alamusai jwen kalo tletani wolonfla anga kunungu la halaya minun tumbe Fransika talikola ko Francis solasiu banfa duguluka o kangare gulemi nu dara Emmanuel Macron fe anga kunungu donkibaru kene kan tin ajira ulla kafo Emmanuel Macron ye geleya folo min ta kamali segere o de u ka soldasi minnu bɛ an fa dugukolo kan ko olu ni Mali tɛ jɛ k'olu ni Mali soldasi u tɛna jɛ tuguni ka jɛ ka baara kɛ n'o ye u yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terroristiw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw terroristi bɛ fɔ nanzaraw fɛ i n'a fɔ maa min y'i sigilen i t'a kalama i t'a joona i sigilen tɛ n'a ye a bɛna jatigɛ walew b'i kan muguciw b'o la fali b'o la wala cikɛla ye i tɛ se ka t'i ka foro la ka sabu kɛ b'u biri ɲɛ n'u ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'u m'i fa b'u bolofɛnw minɛ maa tɛ bɔ dugu ni dugu wala aw bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ karangadaw suwa u ɲɛ siranɲɛ fɛ tɔw b'a fɔ minnu b'o baara kɛ tɔw b'a fɔ olu ma ko terroristiw minnu b'a kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan u yɛrɛw ka fɔcogo la kulu dɔw bɛ yen i n'a fɔ donsow i n'a fɔ diinɛ marifatigiw sabu dɔw yɛrɛw fana y'a jirana ka fɔ donso dɔw bɛ yen nka donsow ɲininkalen olu y'a jira ka fɔ ko olu tɛ fiyewu i n'a fɔ n'i ye dɔngɔnɔduguw ta o dɔngɔnɔdugu Yusuf Toloba ko dɔngɔnɔw ko komi Mali tɛna se ka olu kana olu ka kana ani u lakana ni dabali ni fɛɛrɛ tigɛ olu yɛrɛw ye marifa ta u bɛ dɔngɔnɔdugu u bɛ olu lakana aw yɛrɛw b'a kalama ka fɔ ni maa min taara ɲɔnɔ mara la donsow bɛ yen donsow olu bɛ Masina mara la donsow bɛ Jine mara la an ka dɔnkibaru jan tɛmɛnen ninnu an n'u delila ka kuma kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw minnu ye Jose ka dɔnkibaru lamɛnbaaw ye aw ye ninnu ka dantigɛlikanw mɛn siɲɛ caman u yɛrɛw ka fɔ cogo la o donso ninnu kɔni n'i y'a ye u ye marifa ta kun wɛrɛ tɛ olu fɛ ko papalikɛlaw bɛɛ ni k'u bɛɛ ni kɛlɛ ye u kana taa jamanadenw ka t'u fa u sigiyɔrɔ ka t'u fa u ka baarakɛyɔrɔ la dugu ni dugu cɛ k'u fa min bɛ kɛ diinɛ marifatigiw fɛ k'olu ka kɛlɛ kun y'o ye nka dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ donsow fana dɔw bɛ yen olu ta ye binkani walew ye n'u kɔni ye i n'i ka misi u b'i ka misiw minɛ i la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya kɔni nana ɲuguɲugu kɔni bɛ wuli ni ɲagaɲaga ye waati bɛɛ lajɛlen na Faransi tun ko k'ale nakun y'o kɛlɛli ye Mali sɔrɔlasiw u ni Faransi ye jɛ ka baara dɔw boloda an ka jamana sɔrɔlasiw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔya bundasow bɛɛ o kibaruyaw tun b'o kibaruyaw caman lase kunungo a ye lamɛnli kɛ Emmanuel Macron k'ale ko Faransi tɛna fara Mali sɔrɔlasiw kan ka fɛlɛbɔ kɛ tuguni ka kɛlɛbolo da tuguni k'u bɔ jɔra fɔlɔ u b'a fɔ de ma nanzarakan na ko suspension des opérations militaires conjointes entre les forces armées maliennes et la France o kɛra jɛɲɔgɔnya min n'o bɛ Mali sɔrɔlasiw ni Faransi sɔrɔlasiw ni ɲɔgɔn cɛ an fa dugukolo kan k'o jɛ ka baara k'o jɔra nin ko in laban tɔ kɔni bɛ Mali marabaw de bolo fo ka se nin yɔrɔ in ma hali n'a y'a sɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga ale ko Mali b'a ka layidukanw bɛɛ lajɛlen timɛ bɛnkan tɛmɛna Mali ni jamana o jamana cɛ Mali basigili sira fɛ ko Mali bɛ o layidukan ninnu bɛɛ lajɛlen timɛ nka min ye furancɛ fanga in wala don latɛmɛ fanga in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ min n'a y'a karaba k'i sigi n'o ye colonel Asimi Goïta ye fo ka se nin yɔrɔ in ma ale m'a fɔ cincɔngi ka sɔrɔ Faransi u ka kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔnɔ yan jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Faransi cɛ nafolo hakɛ min bɛ bɔ a la san kɔnɔ kunungo n ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ san o san sefa wari miliyari 500 Faransi dun b'an fa dugukolo kan kabini janvier kalo san 2013 an ka dongo donkibaru kɛnɛ kan an tun y'a jira u la k'a fɔ ko maa min ni o ye wele bila Faransi ma o tun ye Professeur Jɔnkunda Tarawele ye ale de tun ye i kan bila Faransi ma ko Faransi kana Mali dɛmɛ kunungo donkibaru kɛnɛ kan Ibrahim Boubacar Keïta nale Faransi nana tuguni bolonɔbila kɛra o sɛbɛn na i bɛ k'a ye min fɔ kunungo sabu k'a to fanga na jamanadenw ka jalaki fanga tun bonyana kosɛbɛ a bɛ barosigi min kɛ o barosigi dɔ senfɛ a da donna o bɛnkan min n'o bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ
sigatun kela le makwale ye Mali fere Francima kunungo hakilila ka fo cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ye faamuyali sɔrɔ bi be ka kɔni be a date kumana nka a be ko caman galama Mali kɔnɔ yan ne badenw Fransi be an fa dugukolo kan bi a bɛ san 8 bɔ san 8 de kɔfɛ sa Emmanuel Macron a y'i kanbɔ k'a fɔ ko o sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan bi ni a nana ni tɔgɔ min ye o tun ye Serval ye u y'o de falen ko kɛ Barkhane ye sabu Serval tun dabɔra Mali kelen kama u yɛrɛw ka fɔ cogo la nka Barkhane Mali Burkina Faso Niger Tchad olu bɛɛ sɔrɔlasi ninnu bɛɛ lajɛlen ka dugukolo kan dalu min fɔra Emmanuel Macron fɛ hakili la k'a fɔ an ye ɲɛfɔli kɛ aw ye o ɲɛfɔli de senfɛ sa ko Emmanuel Macron ko olu bɛ ka hami ni fɛn min ye bi yala olu ka jamana o bɛ sɔn ka sɔrɔlasiw bila ka na dugu kɔnɔ jamana min ni papalikɛlaw n'o jamana sɔnna ka kumaɲɔgɔnya sigi ni maakaraw gwɛlɛnw ye n'o ye jatigɛwale kɛjugubaw u ɲɛmɔgɔw ye a kan bɛ mɔgɔ min ma o ye Iyad Agali ani Amadu Kufa de ye u ko Mali bɛ ka keleku ka taa sira min fɛ o ye asilamɛya diinɛ karo gɛlɛn walekɛbaw olu ka cogo ko ale ka kɛlɛcɛw a ka faso kɛlɛcɛw tɛ to dugukolo kan dugukolo min diinɛ karo gɛlɛya bɛ lawaleya ye o tɛ kɛ fiyewu ko siga t'a la bi ko Mali bɛ ka taa o sira de fɛ ko n'o kɔni kɛra bɛɛ ale bɛ a faso sɔrɔlasiw a b'u ta ka Mali dugukolo bila o fɔli min kɛra ko ale yɛrɛ y'a fɔ u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ jamana lakana ani Faransi jamana lakana ani Faransi jamana tanga kulu minnu n'u bɛ sigi k'ale k'u tuma dabali ni fɛɛrɛ ka ɲini olu k'u yɛrɛw ɲini an balimaw aw b'a kalama k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu ka Ibrahim Boubacar Keïta to fanga na u tun ye lajɛ dɔ kɛ Faransi u ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Po ale ko Emmanuel Macron ko k'ale tun bɛ bɔda de ɲini ko nka n'i y'a ye olu tora farafinna tilebiyanfan in fɛ k'a kɛra farafinna jamanakuntigiw yɛrɛw de ka laɲini ye sabu ale yɛrɛ kɔni fɛ ko n'olu kɔni bɔra bɛɛ k'a bɛna jamana ninnu a bɛna ni basigibaliya ye o jamana ninnu kɔnɔ kɔnɔguwa min bɛ yen o ye k'a fɔ olu tubabu Faransi jamana u ka laɲini tɛ wa olu ta kan tɛ k'a fɔ kudayi olu bɛ to anw ka jamana ninnu kan Emmanuel Macron in de fɔ a ko o tuma ko u ka kɛlɛbolo u ka toli u ka sinsinni anw faso dugukolo kan ko o sera a bila waati a ban waati la kasɔrɔ ale bɛ ka fɛn min kɛ dalu ye n'o ye Emmanuel Macron ye ka bɔ an faso dugukolo kan ale bɛ ka fɛn min kɛ dalu ye o kɔni ye kuma mugu gansan de ye maa min b'a fɛ ka boli n'i y'o ɲɔni o b'a yɛrɛ ɲini n'o tɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'u ko u bɛ diinɛ kɛlɛ de la an fa dugukolo kan lajɛ dɔ kɛra an faso Mali fɛ n'u k'a ma ko dialogue national inclusif nin ye foroba lajɛ ye fasodenw bɛɛ welela a kɛra sigidaw la bɛɛ y'a kɛ i sigiyɔrɔ bɛn kɛra kuma minnu kan olu donni na ka na n'u ye Bamakɔ yan o kumaw foreli kɛnɛ kan malidenw de y'a laɲini k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la waati sera sa minnu kɔni ko u bɛ diinɛ kɛlɛ la an fa dugukolo kan n'olu kɔni ye malidenw ye an t'a lajɛ de sawa bɛn kɛra kan k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ ka ɲini cogo min an n'u ka sigi ka kuma dɛ n'u k'u ta ye diinɛ ko ye Mali dun ye silamɛ jamana ye wala silamɛya fanga ka bon Mali kɔnɔ n'anu bɛ se ka bɛn kuma dɔ la ko k'o laɲini nin ye Mali politiki tɔnw caman fana ka laɲini ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ale ko munna Mali tɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ dɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi ni papalikɛla ninnu ye u b'a fɔ minnu ma tubabu yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko terroriste wala djihadiste min kɔni ye Maliden ye i n'a fɔ Amadu Kufa i n'a fɔ Iyad Agali ni kumaɲɔgɔnya de b'a to jamana in bɛ basigi munna o tɛ kɛ dɛ Faransi ye i can k'i jɔli min kɛ o de kɛn bɛ k'an ka jamana marabaw kamana guwan bi yala u n'a sɔn Mali denw ka laɲini ma wa wala Faransi kɛn bɛ k'i intarakili min kɛ k'i warajɔ n'a ma kɛ ale ta ye o tuma a b'a ka sɔrɔlasiw donni ka taa yala Faransi Mali marabaw bɛna tɛmɛ sira jumɛn fɛ an ka jamanakuntigiw ani jamana marabaw n'i y'a ye olu ma kuma fo ka se bi ma u ka laɲini ye fɛn min ye dɛ u ni Faransi kana fɔ ɲɔgɔn kɔ dantigɛli ma kɛ Cogɛl Kokala Mayiga fɛ dantigɛli yɛrɛ ma kɛ Asimu Goyita fɛ nka n'i y'u kumakan nu kumacogo lajɛ u t'a fɛ Faransi kɔni ka taa an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu
aw ye sharia caman lamɛn an tun ye laɲini kɛ an ka jamanaden minnu n'olu bɛ yɔrɔ janw fɛ ani an ka jamana kɔnɔ yan yala olu ye a faamu cogo di ɲininkali tun ye 2 ye a fɔlɔfɔlɔ o ye Cogɛl Kokala Mayiga sigili min kɛra ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye yala olu ka hakilinata ye jumɛn ye ani Faransi ka taali wala ka taali baliya ka bɔ an fa dugukolo kan n'u ka kɛlɛbolo ye olu ka miiriya ye jumɛn ye sabu ɲɛta kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Jose ka dɔnkibaro Jose ni Basila ka laseli anw bɛ jamanadenw de ye mɔgɔ caman bɛ olu da bɛ se ka don kuma na nka olu bɛ yɔrɔ de la yɔrɔ min kuma da b'u fɛ kuma yɔrɔ b'u bolo nka maliden minnu bɛ yen don n'olu bɛ jamana kɔ kan don minnu bɛ an ka togodaw la don yala olu fɛla ye jumɛn ye nafa b'o fana la o Cogɛl Kokala Mayiga i ka lamɛnli kɛ ni ne tun y'i ka kɔrɔsigi ye baara ka ca ɲɔ ka ca wugu la wayiw olu ye an talen ɲuman sɔrɔ o ye jumɛn ye muru da ka gun sogo ka fasa sogotigɛla yɛrɛ man kɛnɛ o ye fɛn nɔgɔ ye cɛkɔrɔbaw wala o man nɔgɔ i n'a fɔ ba man kɛnɛ batigi man kɛnɛ muru da ka go maliko kɛ mɛ bu de ye anw bamananw kɔni n t'a dɔn ni marakaw ka hakilina ye fɛn wɛrɛ bɛ saya kɔfɛ wa fana kɛra jahanama ye kɛ ala k'an kisi o ma n'o tɛ n'i sara ka wa ne hakilila k'a fɔ Diko ye nin kuma in fɔ kunungo an kɔni n'a gɛlɛyara anw da dɔrɔn an kɔni malidenw n'a gɛlɛyara an da dɔrɔn an bɛ taa kun kalifa ka sɔrɔ e bi t'i ka kalifa di minnu ma n'a y'a sɔrɔ bere bɛ olu bolo u b'a fɛ k'i kun ci dun y'a to bamananw ko ten ko kun kalifa ka yɔrɔ kojugu wala i ye o ye i b'i kun kalifa i bɛ taa di a cibaa ma don dɔ an ka kunungo dɔnkibaro kɛnɛ kan an ma se ka Imam Mahamudu Diko an ma se k'a ka kuma bɛɛ lase aw ma a ye min fɔ Mali ye o ye an bɛ kun kalifa la Faransi o b'an da la an ko Faransi ka taa ko Rusi ka na Diko ye min fɔ kunungo Imam Diko a ko nin fila bɛ kafiri jamana de ale bɛ ka kan k'o fɔ sabu ale ye alisilamɛ alimami de ye alimami dun alisilamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔ don musalaka tɛ kumanaw ala ko kuma musalaka t'a la fiyewu basila mɔgɔw b'a fɔ ko sariya ko n'i ye suɲɛni kɛ k'i bolo ka tigɛ nka i t'i minɛ nkalon kan k'i bolo tigɛ o a filanan ye fɛn min ye n'i bolo tigɛtɔ ye i b'a sɔrɔ ni bolo tigɛ ka kan de e bolo tigɛli wa fitinɛ cunni jamana kɔnɔ de ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye o nin bamanankan in u n'a fɔ Jose ninnu kɔni u ye o ye nin kuma nin de b'u da kunungo Diko tun ye min fɔ ba bisimila kunungo waati kurun kama an ma se k'a bɛɛ lase bi taa kɛnɛ b'i bolo bisimila dɔw bɛ se ka anw yɛrɛw sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ kɛ a bɛ kɛ anw kɔnɔ k'a fɔ ko in bɛna biri an da la sisan o tuma n'o kow kɛra an bɛ mun kɛ an bɛ dɛmɛ ɲini min an b'an ɲɛsin jɔnni ma an bɛ kule ka jɔnni ɲini man an ka kan ka an hakili ka kan ka jigin ka taa min an hakili ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn maaw bɛ kule min na o de don wa a ye taa Rusiw nɔfɛ a ye taa Ameriki nɔfɛ a ye taa Faransi nɔfɛ a ye taa kariw nɔfɛ a ye taa ninnu nɔfɛ i bɔra kafiri dɔ bolo ka taa dɔ bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo a ɲɛna wa al-kufru milla wahida kafiri ye kafiri de kira jugu ye kira jugu de diina in kɔniyaba y'a kɔniyaba de wal kullu wahid a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛɛ ŋaniya ye kelen ye maa t'u la min bɛ alakira ka diina in fɛ alayhi salatu wassalam o tuma n'a gɛlɛyara mun ka kan ka kɛ ala y'o de fɔ an ɲɛna don min n'a gɛlɛyara alakira n'a ka sahabaw da la ni bɛnbɛnbɛn kɛra u kan a ko walamma ra'a almu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima imanan billah wa tasliman liqada'ihi jalla wa ala imanan billah وتسليما لقضائه ولما رأى المؤمنون الأحزاب وصفهم بالإيمان ولما رأى المؤمنون أقول من مؤمنون أيوم من قلت نفهمي ويلي من يدي برس مؤمنون دو ومؤمنون بألكر النفع عليه الصلاة والسلام مؤمنون يقولوا منو يبن من بنك كوبنا ألكر ناكا جماعة كو جوشي كو بدو قلوا silamɛya ko min bɛ fɔ o ka dabila yɛrɛ paw o de ye ahzab kulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u tɛ kan kelen fɔ u ka ŋaniyaw tɛ kelen ye nka u bɛnna ko kelen na muhamadu n'a ka jama alayhi salatu wassalam ko k'o ko ban tuma min ni muminiw y'u ye kɛnɛ kan u ŋaniya ye min ye u bangeniw ye
ويمفو هذا ما وعدنا الله ورسوله ولا يلهد من تأوني أككرا يلهد من تأوني ويردين يتري ولا يتنفو أككرا يتنفو بمبه كما قلن جاولي كم كان يشسلم ما أدو مؤمنوا ما أدو وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه ومن جرى وما فوي فروك أدو فك الدفر كلمن يكا كلمن يجدي كوير كلو علي كسون على كلاتجوما أتجرى الدهور دفع وصنو دما أدو وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه نايم من لاتجه وجنا بنوي مؤمنو كانك كتير وعلى بمؤمنو كربواتي به كل مؤمني بيؤمني شنو مؤمني مؤمني أيكني على بانكربو ده على بانكربو كم من بدني يكونوا بيا كانك مؤمني دودة فراي كمؤمني كانك توي كلمني كسينزيا كبركة أتجرى الدهور دفع نيبك بانا موك فرنيوغا وكتا نحن مع الله نمين دارتا أو ني الله دبي جون في أو كن دادو كافو كيبي يعني أي نحن مع الله أنا أقوله بملء فيه نحن بالا شنو بيالا بلو نقولا أنت كماوا احنا كون جبناء منا كافرو بهم بغبغ ناو mana n'a ye fɛn fɔ n'a ni mɔgɔ ye silamɛya fɔ n'o ni bɛɛ jɛnkɛra n'a ye k'a ka kuma ka fɛɛrɛ ɲini o la n'o kɔni sabatira aw fɛ anw bɛ taa ka aw to a ye ta ala yɛrɛ kana to k'aw ka na aw taara o bɛ taa ni ala ka dɛmɛ ye wa aw ni marifa bɛ minnu bolo n'olu bɛ yaala n'olu ko k'u bɛ ko wɛrɛ la aw bɛ ala ka jɔ n'u ye a tɛ se foyi la olu tɛ se aw tɛ se min bɛ se o de ye ala ye minnu bɛ yaala ni marifa b'u bolo u tɛ se n'u ye fɛn wɛrɛ ɲini k'u b'o maaw jagoya la min tɛ ala ta ye ala bɛ ban a tɛ ɲɛ u bolo wa minnu ko ko silamɛya kuma kana fɔ silamɛya kuma in bɛ fɔ dugukolo in kan wa a bɛ fɔ nin jamana in kɔnɔ sha'u am abaw a jaru ye wa a ma jaw ye wa ala ka diinɛ in bɛ fɔ nin jamana in na yan anw ka jamana in ye n'i ye maaw jɔ 98 ye silamɛ ye mɔgɔ wɛrɛ de y'o nati yan wa marifatigi de y'o wajibiya yan wa an b'an ka jamana kɔnɔ ko ni an ka fɛɛrɛ ɲini an ka kuma ni maa minnu bɛ yen n'olu hakiliw ma ko faamu an n'u bɛ se ka kuma fitina bɛ se ka ban jamana kɔnɔ cogo min ko ni maa min da wagara k'o kuma fɔ o kuma olu bɛ taa e yɛrɛ n'u bɛ min kɛ la o k'o k'i la lɛ n'aw bɛ min kɛ a k'o kɛ adamaden ni balo bɛ yen don min saya tɛ yen wa ni saya nana don min balo tɛ yen saya ni balotigi ye ala de ye ala de ta don tawagi maa minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ bila ala pilasi la ka tasuma fara ɲɔgɔn kan k'a mara a bɔnbɔn u bɛ yaala n'a ye diɲɛ kɔnɔ ni min m'u sago fɔ u b'i fa n'a ye k'olu ye adamadenya tanga n'a ye olu ye adamaden kɔlɔsibaa ye o ye tiɲɛ wa laysa haq tiɲɛ tɛ o a bɛ se mɔgɔw la ka maaw pafa ni min ka d'aw ye a k'o kɛ mɔgɔw la ani aw bɛ tiɲɛ kan o ye kelen a kelen bɛ ka tasumaw de mara aw bolo diɲɛ kɔnɔ wa a tɛ mara maa wɛrɛ bolo ni aw tɛ ka diɲɛ papa n'a ye jango aw bɛ min fɛ o ka kɛ maaw ka sɔn ni aw ta ye kiiri ye aw ta ye ɲɛnamaya ye aw ta ye ni min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ma bɛn aw ma o man kan ka kɛ tɔ ye aw de ta ye diɲɛ ye aw de ta ye mɔgɔw ye jamana ye anw ka jamana de ye aw ka jamana de هذا البلد بلدنا نحن عليه نحيا وعليه نموت إن شاء الله بإذن الله أو ببلويا ni ala sɔnna n'an t'a sanfɛ don min an b'a ɲini ala fɛ n'an bɛ kɛ dugunga yɔrɔ min o ka kɛ yan ye lakin la narka wala nasjudu illa lillah anw tɛ kunbɛrɛ kuru minɛ fɛn wɛrɛ ye danfɛn wɛrɛ ni ala tɛ danfɛn an k'an kunbɛrɛ kuru minɛ e ye wala ka sujudu kɛ ye wala e fana fɛn o fɛn fɔ hali n'o tɛ bɛn ala ma o ka bɛn anw ma anw b'o kɛ mun na wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah
فقد استمسك بالعروة الوثقى التي لا انفصام لها ني سون علي ني على تشنتيغيا كما بكمانا كو بكولا موكا سوما كتلا كاي بلو كورتا كي بشيرا كافو تيغيتي ني علاتي اي يرسوسو اداليمبا لا كافو سايابي على دي بلو بلو بي على دي بلو ale de taille sangolo ale de taille dukumakolo dans fɛn wɛrɛ i ɲɔgɔn sen fila bɛ maa min na o kana jɔ ko o ala in kuma kana bɔ i da i ka sɔn o ma a damin ni e sɔnn'o ma e ye jumɛn ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kan da k'an bɛn sababa. nin tun ye imam Mahmud Diko cɛkɔrɔbaw ne tɛna se ka fɛn fɔ aw ye imam Mahmud Diko ko la aw tɛ min dɔn nka dɔɔni bɛ n fɛ o ye jumɛn ye imam Mahmud Diko kabili Musa Traore a ka fanga bi kɛlɛ waati min a y'i da don jamana kumaw la nka a nana ni sira min ye o ye jamanadenya fɔlɔ o ko sanfɛ a nana ni diinɛ ɲɛmɔgɔya ye o waati alisilamɛ tɔnw n'o ye association islamique ye olu tun ye tɔnkulu dɔ dilan ne yɛrɛ ka imam Mahmud Diko dɔn cɛ dɔ tun bɛ yen funankɛnin don a ko k'ale ye sitanɛ ye Dawuda Yatara kɔni a bɛ bolola bi hali ni tɛna walawalali kɛ sabu bololamɔgɔ ka fɛn fɔ a ma i dun b'a dɔn a bɛ bolola a tɛna se k'i jaabi o tɛ ladiriyaba ye ten a ka kuma gɛlɛn dɔw f'u tun y'a minɛ koyi a tulo bɛ na hali tuma dɔ la n'a tɛna se k'an jaabi kumaw tun gɛlɛyara ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ baara la yɔrɔ dɔ ne Jose Traore n ye radio baara daminɛ 1992 ani 92 n kɔni tɛ aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ma nka minnu bɛ yen n'olu ka kɔrɔ ni ne ye arajo la baara la o ye Sisolow ye Abdul Razak o mɔgɔ caman fatura bi n bɛ dugawu don k'u ye o de senfɛ ne n'o ye min ye sitanɛ ye kumaw nana gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnli kɛra a silamɛ denmisɛn dɔw bɛ yen u ko ma k'olu ye Diko masurunyamɔgɔw ye nka ma da la ni imam Diko bɛ nin kalama u tun bɛ taa si ne ka da la ka sabu kɛ nin kamalen a ye jagɛlɛya kuma dɔw fɔ ne kɔni y'a jaabi sabu kunnafoni lase sɛbɛnw tun b'a fɔ a don Daba Bala Keita min n'a nana yan dongo an yɛrɛ b'a fɛ ka kɛnɛ dɔw sigi kunnafoni sira fɛ n'o o ye min sɛbɛ ne b'o lakale o lakalili ye senfɛ sa a kɛra i n'a fɔ fura bɛ ɲini ka bɔ Dawuda Yatara ka woro ɲɛma kuma caman tɛmɛn'o la denmisɛn minnu nana olu tun bɛ taa k'u b'a fɛ ka taa si ne ka da la ka ne kɔlɔsi k'olu ye Diko fɛmɔgɔw ye ma da la k'a fɔ Diko y'u ci u tun y'u nakan de ka ne to arajo dɔ in na Diko ne b'a imam Mahmud Diko a ka kibaruya minnu bɛ yen n'o kan ka lase ne b'o lase fo an nana kɛ teri ye o ni bi ka jan dɛ o ye kabili san 1997 fo ka se 4 waati ma fo ka na ɲɛfɛ k'a daminɛ o don fo ka se bi ma Diko laban a nana kɛ Mali asilamɛw u ka tɔn bolofaraba n'o ye Haut Conseil islamique a nana kɛ o ɲɛmɔgɔ ye a ye waati min kɛ o ɲɛmɔgɔya la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye asilamɛya kungo ye a y'a kanu nka y'a kɛnɛ kan wa fo bi o tuma an bɛ dɔɔni fitinin dɔn Diko ko la a ye kuma min fɔ sisan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw sabu ne bɛ laseli min kɛ wallahi ala ye n seere ye n ka hami fɔlɔfɔlɔ o ye aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de ye dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'a bɔra aw la Mali cikɛlaw Mali bololabaarakɛlaw Mali bagangɛnnaw Mali mɔnnikɛlaw Mali julaw minnu bɛ yen ni tuma dɔ la ala m'u garijɛgɛ nanzarakan na ne ka baara sin bɛ aw de ma n'o tɛ denmisɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi minnu ko u ye nanzarakalanw kɛ olu caman bɛ yen hali ne ka kuma fɔtaw hakili waati dɔw la ko wa nin kɔni an dara ka nin dan kaban hakilina minnu bɛ ne la n b'a ɲini ala fɛ aw cɛkɔrɔba n'aw musokɔrɔbaw dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ mɔnnikɛlaw bagangɛnnaw bololabaarakɛlaw sanni feerekɛbaw julaw togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ne bɛ laseli ne b'a di aw de ma a dabɔkun ye aw de ye ala ye n seere ye Diko ye kuma min fɔ n'a ma nin fɔ tuma dɔ la a ma ka kɛta fɔ nka bi denw don kuma dɔ b'u da ko laïcité dɔw yɛrɛ ye ne wele ko Jose e t'a dɔn k'a fɔ Mali ye pays laïque de ye wa ne ko karamɔgɔ ne bɛ ɲininka o pays laïque a kɔrɔ ye di tubabukan na ne ma kalan ka s'o ma ɲɛfɔcogo bɛrɛbɛrɛ ma sɔrɔ a bolo yɛrɛ ne ka ɲininkali filanan kɛra min ye kore hakili la k'a fɔ laïcité tɛ fɛn de ye fɛn min a tɛ sɔn diinako ma a tɛ sɔn silamɛya ma e hakili la k'o de ye laïcité ye wa
kunungu anga donkibaru ka nyo de foye ngo to ube laïcité min fo awye e o baun fea bi tede adalu folo jumay hali bi ni tarawga jamana kononana anga dugu koro kono ibasro teriya be almami ani donzo che dugutigi ani almami dugutigi ni donzo nyama olu be nyon soro dugutigi bulo na dugu kungola o laïcité dode dugu almami dugutigi donzo kuntigi nunu be nyon soro dugutigi bulo ngono o te laïcité hali na manye dinena ambe kun sigira anye faso kele moye abe fodema laïcité beki take ika dine ani ngania sira dilin do ima iko la waleya ga kana dangari be nyonya nyuma sigi nyonya nyuma balimaya ani nyonje ngo beretigi de chidin sallallahu alaihi wasallam dumi aduna madina ngwatara mo usro minu nde islamewi ay bani israila ka usro to ba fo minu mako juifu halibi uluka kimbe madina halibi wa aw munu be ni aw gajigira magantala ni bora jeda folo la antume mobilita ambe bo jeda amina do madina yani ka do madina sira do be kinibolo fe ni sandamana mayna ne ka hakili mabulaka nota sebenen do aka ko mungu munum be nolute alislame dinana kuni yolute mesrai wallahi amadu gindo aw ye dina kala wallahi islamiya manfoko ni min te islamiya ko ka faka islamiya manfo ko min te islamiya ante sigi ante kun anti maya ke nyon fe min foranye nan li maniene no ni dali masaka pmai karaba yere te dine na fiu kerengrene yana islamiya dine karaba ta la fiu o ni nimbe ko fe na ukoko imam diko ye fe min fo ko tibe malikono jamana min ma kema wo ma keme ma bikono doni ko ulu islamai nolu ko alaka shariati buli ulu ka jamana kono korolu islamai islamai ndala ani islamai ndusukuna mbala wale au tekelede kosaina ndoni ndobe kuna foni la selado atokode ko Sayyidina Umar ayekumu fo ne ko karsa yala ebi to yere donwa ewa don joni ye Sayyidina Umar isumo imasaw ifawni bawi to da Sayyidina Umar la yini do de bufe sika ke Sayyidina Umar kete salamai aka gelede itu ko ni sika fo nsumo yen dogo dala maso ka ke utigi ngawkal la yini dodo ba fe ka ke alajo nyumande alajo mindo aslame uye islame ngana bado Sayyidina Umar ajoda tunga bodine na de Allahu akbar ale ci din da me chugumi atunga farin chugumi ci tumba da chugumi atatu ka nemu nale tuye femi fo abodeke ni yayi ka fo al-islamiyya dine nyesor on fe malikono ya digo ya fo marfa mata maldiun go islamiyya marfa tikitu nofe pamuru tikitu nofe islamiyya sharia ka waliya no gelera au makuri au islamiyya uyedi ne kon Jose Traoré ne sonendo chikoroba ni musokoroba ne ba do ka fo au sonendo ni al-islamiyya sharia aka denguni almamide binake ni min fatura almamide bi wele selibe ke oshuka ni ko ibe mami mbo islamiyya la mali dugulu kambi hali islamiyya to bala ni kwa maku ni ko mo mama kafiri mali kono ima kuma fama no ye kuma jugi katemauka odela ni ko mo san kafiri edum bado ka fo islamiyya ima iye min fo oiche ima eyere min fo eyere de oyi ya maria islamiyya bolo ki islamiyya nyogon ke kafiri fiu farati mindo wallahi ala de baka jondo kuma ba fe ka janya ne bento ni kene inga tuma dola ka fo aw ye chikorbani musokorobaw ay do uke minun ko islamay mali deun nu be jamana en kono ni marfa bu bolo mali deun ye sira yira de ka jira ka fo ko ani amadu kufa ka sigi mali deun de ya fo o mabe francima mali deun de ya jira ka fo ani iyad agali ka sigi mali deun do nu ko din ko ko lu ta islamiya ko ni kwanu kasigi mauma be ko mali denye edu ye islamede faso denye ko malik nu kasigi tuma dola mimbato maldew nimbo nimbe bojoti eni more aun kungo ye kani gwenge aun dala ko fu aun ga ke utai anga jamana ka ke kafiri jamana min kema o keme au maldew mbaw disi ko sinai ko bi ko no doni ko ye islamei chokoroba ni musokoroba imam di ko ye kuma min fo kori anya lame na ya lame kori anya famunde ne ko ni bado aw ya famu chikorbani musorbo ngambe sigade mission de la ankembe ka islamia kulushi na adloki na banflado na mitama amba islamia tama kasoro dimsi mimbe ni islamia hakikado ukachabi ne ba dodo wallahi ne ba dodo halate kosaina hala mamme ambalma musodo anache dimsi nundo halu shima teme sambisa bani duruka
wallahi nunu nana kana silamɛya baara kɛ an balima joli joli bɛ bilangalama kɛnɛ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nunu bɛ ka maaw dɛmɛ fi sabilillah jamana in kɔnɔ yan fi sabilillah ala jati kama Allahu akbar o tuma Imam Diko fɛn min ye kan k'i kan bila Amadu Kufa ma k'a kɛ kɛnɛma panpara n'i y'a dan ne ma i yɛrɛ dɔrɔn tɛ o hali aw minnu ko an ye minnu sugandi k'olu kɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ ye Usman Sherif Madani Haidara Buye Haidara diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu bɛ Amadu Kufa ninnu dɔn n'u bɛ Iyada Gali ninnu dɔn wallahi a ye kumaw fɛ a ye kumaw fɛ a ye kumaw fɛ ko waati sera an kana ɲɔgɔn joli bɔn anw minnu ye faso kelen mɔgɔw ye hali n'an tɛ diinɛ kelen na an kɔni ye faso kelen mɔgɔw ye i m'a mɛn ko furuba Mali hali mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'olu tɛ silamɛ ye olu bɛ kun nin kɛlɛba Mali a y'an jugu gwengue an da la k'u ti taa fo ala nana tuma dɔ la ala b'a fɛ k'u daga bɔ an da la olu hakili la Imam Diko y'a fɔ olu hakili la ko n'u taara ko anw bɛ dafiri anw bɛ min bolo ye Allah billahi fɛn min Mali bɛ min bolo ye ala de ye ni Mali tun bɛ malidenw bolo bi ɲanduma Mali ko banna a mɛnna hali ka bɛn kuma dama na an tɛ se o la an kana kɛ diinɛ kelen mɔgɔ ye Général Musa Tarawele ala ka hinɛ la a ko i bilen ma kɛ silamɛ ye k'i ka kɛ hɔrɔn ye ni de tun ye Mali taabolo ye i ma i tɛ silamɛ ye ɔhɔn o bɛ bɛn nka i ka kɛ hɔrɔn ye ale taara bi ale n'a ka hɔrɔnya taara da a ma sa ni malo ye fiyewu Général Musa Tarawele ala de b'a ka jɔn dɔn n'o tɛ ne Jose bɛ dɔ dɔn a la dɛ a ka limaniya tun ka girin kosɛbɛ ala ka yafa k'a ma n'a fɔra k'a fɔ jamana kelen kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen minnu daminɛlen don u ti bɔ u ka dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ misiri b'a dugu kɔnɔ a silamɛw de bɛ yen hali ni silamɛw tɛ yen ciden ka tile la sallallahu alaihi wasallam minnu tɛ silamɛ ye yala fɔra k'a fɔ u ka to so kɔnɔ u ka da sɔgɔ u kana bɔ k'u da hirimɛ ɲini o kana se ka kɛ wa a m'o fɔ dɛ a m'o fɔ dɔnkɔnɔkɛ Amadu Gindo dɔw y'u ka gɛlɛya fɔ k'a fɔ ka dugu daminɛlen don malidenw Mali silamɛw i ma Haut Conseil islamique a taara Farabugu Usman Sherif Madani Haidara n'a ka cɛdenw taara Farabugu ka taa daga wuli sɔrɔlasiw dɛsɛra diɲɛ magobatigiw diɲɛ marifatigiw dɛsɛra tuma min na Haut Conseil islamique a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka sherifkɛ min bolo n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye ninnu wulila k'u jɔ don min u taara Farabugu daga wuli o lafiya bɛ Farabugukaw kan bi ɲɔnɔnna mara a yɛrɛ ye nin fɔ o sherifkɛ kɔni Usman Sherif Madani Haidara olu ka wuli ka dɔ ma dabɔ Farabugu dɔrɔn kama koyi ɲɔnɔnna mara aw ma ye tubabuw y'a kuma dabila hali ni ye basigi ma kɛ ye k'a kolokolo bi kɔni Farabugukaw kɔni bɛ wuli u bɛna dɔgɔ firi u b'u ka foro kɔnɔ bi hali ni tuma dɔ la tasuma fitinɛ fɛn min fitinɛ kan ka dan sira la de fitinɛ kan ka dan sira la sabu an ka maakɔrɔba dɔw ko n sen tɛ basa kɛlɛ la a danna sira la dɛ o misaliya bɛ jira denmisɛnw na basa fila ye kɛlɛ daminɛ musokɔrɔba ka bugu fiyɛ la n tɛna nin walanwala sabu jafilɛ bundaso b'a la n'o ye ORT min ye olu y'a kɛlɛ bɔ an y'a ye dɔnnikɔrɔ wulila ka taa fɔ so ye ko basaw bɛ kɛlɛ la musokɔrɔba ka bugu fiyɛ ci la ye dɛ aw t'a lajɛ a ka taa don u cɛ sokɛ ko n ka mun bɛ basa kɛlɛ la i ti bɔ n kunna n ka ɲɔ ɲimi ni ko n k'a to yen ni min bɔra la a tɛna fɔ an ko walahi u fɔra tura ye k'a fɔ sagajigi ye ninnu si ma nin mɛn basa fila de tora kɛlɛ la sa musokɔrɔba ka bugutufa sanfɛ o laban u ye bin de bin ka na musokɔrɔba ni taamɛnɛ ti ban n'an tɛ bila kɔni o bin minnu nana bin olu de mɛnɛna ka musokɔrɔba ka bugu jeni musokɔrɔba nana fatu n tɛna fɛn wɛrɛ fɔ o tuma gɛlɛya minnu bɛ an dala Mali kɔnɔ ni maliden min ko ko sen t'a la n da t'a la wala aw minnu taara tubabu la ka taa laïcité kalan ko diinɛ ti ɲɛ yan silamɛya diinɛ ti ɲɛ yan e kun dira silamɛya la n'i sara diɲɛ don o don n'a kɛra ko alimamiw ma taa seli kan u n'a kɛ e bolo lebu ye u n'a k'i somɔgɔw bolo lebu ye hali ne ka furusiri kɛra ni alimami ko k'a t'a da don a la u n'a kɛ kɛlɛ ye n'a fɔra k'u ka silamɛya la waleya e ko k'i tɛ sɔn o ma aw hakili la ko ni silamɛya bɛ la waleya ko ni sariya bɛ boli ko hakili de t'a boli wa kodɔn dali masa ye kodɔnba ye dɛ nka ni dugu in Amadu Gindo ne b'a fɛ k'e ɲininka o dugu min n'o fana daminɛnen don nin ye dugu jumɛn ye karamɔgɔ Jose dugu in ye Dinanguru a tɔgɔ de ye Dinanguru a bɛ Koro de fɛ Koro cercle fɛ tuma min na an y'a mɛn ka fɔ Koro mara dugu in k'a daminɛlen don yala e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye yan'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa Jose bi alamusa o bɛ kɛ a tile 45 jate de dugu in daminɛnen don an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o kun ye accord dɔ de signé n'o ye dugumɔgɔw ye olu de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye Koro cercle kɔnɔ mun ye accord signé kungo kɔnɔ mɔgɔw cɛ banbanciw o ye accord signé u ni ɲɔgɔn cɛ
nka mun nana kɛ gɛlɛya ye k'an de bɛ Dinanguru dugu kɔnɔ k'an sigilen fila minnu bɛ k'a fɔ ko u bɛ to ka na sugujɔ la Dinanguru filaw commencera ka siran sɔrɔsiw ɲɛ ninnu ko ko ni i y'a ye filaw bɛ ka siran sɔrɔsiw ɲɛ sɔrɔsiw de bɛ yen olu bɛ min fɔ dugumɔgɔw ye dugumɔgɔw ka sɔrɔsiw gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ dugumɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu tɛ se ka sɔrɔsiw gɛn sabu sɔrɔsiw y'u balimaw de ye u sinjiw de don u teriw don ninnu ko n'aw tɛ se ka sɔrɔsiw gɛn an fana bɛna daga sigi aw da la yan aw fana tɛ hɛrɛ sɔrɔ a tant que sɔrɔsiw bɛ yen o kumakanw nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ bɛn kumaw kun nana u kun ye mɔgɔw ka katakatani ni moto minnu minɛ u kun commencera k'o di nka o kɔnɔna na dugu wɛrɛ bɛ yen sɔrɔsiw wulila ka taa yen o kɛlen ninnu fana nana muruti boloda k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya kuma min bɛ yen o tɛ jɛn n'a ye cogo si la a tant que sɔrɔsiw kɔni bɛ Dinangurukaw fana tɛna hɛrɛ sɔrɔ n'u ye maa min minɛ n'u hinɛn'i la u b'i bugɔ k'i lasegin kɔntɛ u bɛ maa dɔw fa yɛrɛ an ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ. N balimaw a ye nin mɛn a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye ni ɲɔgɔnna si de tun bɛ dɔgɔ firi nka dɔgɔ firi ta ala ni Haut Conseil islamique Mufa Haidara ni nɔfɛmɔgɔw imamu Sheikh Usman Sherif Madani Haidara Haut Conseil ɲɛmɔgɔba u ye cɛsiri kɛ ni ɲɔgɔnna de tun bɛ yen u sera ka dabali sɔrɔ hali bɛnkan min tɛmɛna ɲɔrɔn mara a donsow ani diinɛ marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ olu fana tun y'u ka charti de kɛ ko fo sɔrɔlasiw ka taa ka bɔ yen sɔrɔlasiw bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo di hali aw ka bɛnkan ɲini aw ni sɔrɔlasiw cɛ o fana bɛ bɛn o ka fisa k'a fɔ sɔrɔlasiw b'u fa dugukolo de kan n'o ye Mali ye kangari ka da sɔrɔlasiw ye ni maa min ma mugu ci u la aw kana mugu ci o la i b'a sɔrɔ ne ka hakilinata ye man ɲi nka a mana bɔ sira o sira fɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye sɔrɔlasiw tɛ se ka wuli sabu ɲɔgɔnna bɛnkan min kɛra ɲɔnɔ ko sɔrɔlasiw ka taa sɔrɔlasiw ma taa nka u n'a ta bɛɛ ɲɔnɔkaw lafiyalen don ne ko e ye nin ko ɲɛɲini cogo di i ye sɛgɛsɛgɛli jumɛn k'a la. Jose an ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ an ye maire wele Dinanguru maire ale ye an balimakɛ dɔ bɛ yen a tɔgɔ Amadu Goro ale ye Dinanguruka ye dɔgɔnɔw ka tɔn 3 fo 4 ɲɔgɔn bɛ yen ale ye o tɔn kuma lasela ye nka i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan a b'an hakili jigin yakila kunna sini ko ni kalo tile 14 Amadu Toloba n'o ye Yusuf Toloba ye ale ye kuma lase dɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ Banmansiw ye dugu dɔ bɛ yen dugu in a bɛ Douentza mara la u y'a yira k'a fɔ ko donsow bɛ sigili min kɛ ko donsow ka wuli ka bɔ yen ko dugumɔgɔw ka donsow la wuli ka bɔ yen kɔntɛ ko dugumɔgɔw tɛna hɛrɛ sɔrɔ nka tuma min na dugumɔgɔw sɔnna donsow ka wuli o tile 2 bɛɛ u nana dugu in ci yala ni Dinangurukaw fana sɔrɔsiw labɔ mun b'a yira Dinangurukaw la ko ninnu fana tɛna bin Dinanguru ka dugu ci o kɔni o bɛ mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ nka an ye Amadu Goro ɲininka o kɔfɛ an ka wele sera monsieur le maire fana ma. An balimaw Amadu Gindo a ye seereya min sɔrɔ i ko dugu in tɔgɔ di Dinanguru u ka tɔn ɲɛmɔgɔ min bɛ yan an k'ale lamɛn bani. Ne tɔgɔ ye Amadu Goro ka bɔ golfu la Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ne bɔra yen ka na se ɲɛta la ka na se aw fɛ ka na an ka degun fɔ an ka dugu le bɛ degulen de don o de bɛ embargo la bi ye a tile 41 de Dinanguru bɛ degun kɔnɔ bon Dinanguru ka degun a bɛ population yɛrɛ de kan dugudenw yɛrɛ parce que sɔrɔdasiw bɛ Dinanguru kɔnɔ mais o tɛ sera sɔrɔdasiw ma Dinanguru mɔgɔ minnu bɛ Dinanguru kɔnɔ o bɛ olu de degun parce que n'o bɔra ko bɛ taa u ka kɔndimaw ni u ka fɛngɛw sentiment tuma n'o hinɛna maa min na o y'i bugɔlen ye k'i lasegin donc o tɔɔrɔ de bɛ Dinanguru kan bi an bɛ yɔrɔ min na balo yɛrɛ tɛ Dinanguru sisan parce que depuis 2018 Dinanguru famana sɛnɛ ma n'a fɔra i yɛrɛ tɛ bɔ dugu kɔnɔ sisan i y'a dɔn a gɛlɛyara bon an bɛ o degun de kɔnɔ bi an b'o degun de kɔnɔ sini donc an kɔni bɛ fɛn min fɔ Mali faamaw o ka wuli Dinanguru fana ye Mali yɔrɔ dɔ de ye surtout arrondissement de don dugu belebele de don mɔgɔ min bɛ se ka député kelen kɔni sɔrɔ o kɔni o population kɔni maa ba bi wɔɔrɔ kɔni bɔ donc an kɔni nana fɛn o fɛn na o de ye mɔgɔw ka wuli ka an magɛn ni duwawu ni balo ni fɛngɛw ye parce que an degulen de don an tɔɔrɔlen de don dugudenw yɛrɛ bɛ ka bɔ sisan a tɔ tora cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔba minnu bɛ yen ni sɛnɛ tɛ yen i tɛna taa kungo kɔnɔ i tɛna taa yɔrɔ si a bɛ kɛ cogo di donc o degulen don yɛrɛ donc ne nakun ye ɲɛta la ka na an ka degun fɔ malidenw bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ Dinanguru yɛrɛ de degulen de don ni degun tɛ fila ye an bɛ degun kelen kɔni kɔnɔ. I da sera yɔrɔ dɔ ma i y'a yira k'a fɔ sɔrɔsiw bɛ Dinanguru kɔnɔ k'u tɛ se sɔrɔsiw ma bon o kɔni bɛ mɔgɔ kamana gan n'u tɛ se sɔrɔsiw ma yala sɔrɔsiw tɛ se k'u daga bɔ population da la an hakili la sɔrɔsiw ta kun ye population de ko ye. oui sɔrɔsiw ta kun ye population ko ye mais o ko an ka dugumɔgɔw yɛrɛ de ka wuli ka sɔrɔsiw de gɛn a fɔra u ye ko sɔrɔsiw minnu bɛ dugu kɔnɔ olu yɛrɛ dɔgɔninw de don o denw de don o balimaw de don o sinjiw de don donc an b'o gɛn cogo di sɔrɔsiw yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ kɔfɛ donc sisan o tɛ sɔrɔsiw kunbɛn na dɛ duguden minnu bɛ yen o b'olu de kunbɛn. mais sɔrɔsiw bɛ se ka bɔ ka yala. bon sɔrɔsiw bɛ bɔ u ka taa la o bɛ segin ka na mais duguden kɔni tɛ bɔ duguden tɛ bɔ bon sɔrɔsiw minnu b'a kɔnɔ in fana u ka bɔli fo a bɛ se ka kalo ani kalo olu bɛ bɔ o de la i y'a ye donc o degun
degun de be dinanguru kan an bi yɔrɔ min na bi an ka association farala ɲɔgɔn kan association denmisɛnnin dɔgɔ o bɛ yen association abiratigi o bɛ yen association dɔgɔ de mali o bɛ yen ninnu bɛɛ faralen de ɲɔgɔn kan ne olu bɛɛ ka fana ka kuma lasela de donc an digilen de don o bɛɛ tulo b'a la o bɛɛ b'a dɔn fana ne nakun yɛrɛ ye min ye donc degun b'an kan bi an bɛ yɔrɔ min na degun b'an kan donc ne nakun ye ɲɛta la o de ye ala k'aw dɛmɛ ala k'aw dɛmɛ ala k'aw dɛmɛbagaw dɛmɛ ala k'aw kɔrɔta a diyara n ye bi a diyara n ye min bɛ n kɔnɔ sera k'a fɔ a diyara n ye bonya ani karama kɔnɔ a diyara n ye b'aw fo. an balimaw ne hakilila k'a fɔ nin ye fɛn min fɔ a bɛna to an bɛna faamuya sɔrɔ Madu Gindo kɔni b'a dɔn k'a fɔ an ka seereyaw an b'an sinsin fɛn min ma fɛn min kan fana jamanaden gansanw hali n'a ma kɛ jamanaden gansanw ye tuma min na an ye seereya sɔrɔ anw ka taasira ye k'a ko ɲɛɲini yala i ye kolatigɛla sɔrɔ wa alimami dugutigi wala jamanadenw ka danamɔgɔ ɲɛmɔgɔ minnu sigilen don yala i m'a ɲini i n'o dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka se ka an balimakɛ ye kuma minnu fɔ ka tiɲɛtigiya wala ni dalilu t'a la a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye sabu tuma caman ni ɲɔgɔnna kow kɛra minnu y'an ka kolatigɛlaw ye n'olu seereyara tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a ko ninnu mɔɔw b'a minɛ ni dalilu ye bisimila yala e sera k'o sɛgɛsɛgɛ dɔ kɛ wa. an y'o sɛgɛsɛgɛ dɔ kɛ an bɛna lajɛ sisan n'an sera ka monsieur le maire sɔrɔ ale ka seereyaw di anw ma. bisimila Amadu Gindo bisimila. allo monsieur le maire salamu aleykum. wa aleykum salam. i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ani i ye yɔrɔ min maire ye. bon ne tɔgɔ ye Mamadu Goro ne ye dinanguru maire ye. cercle Koro. dinanguru a bɛ Koro de fɛ. oui cercle Koro région de Mopti. an y'a mɛn k'a fɔ ko dinanguru daminɛlen don banbaciw fɛ a bɛ tile 40 ani dɔɔnin bɔ bi. e dun ye maire ye yala ko in i bɛ se k'a confirmer. oui n bɛ se ka confirmer a kɛra depuis tubabukalo avril le 30 avril 2021 a kɛra o don ka na sisan toujours dinanguru bɛ embargo la. ayiwa embargo in o kɛn bɛ k'a kɛ cogoya jumɛn na. Koro cercle kɔnɔ an fɔlɔ de ye accord signé mɔgɔ ninnu mun ye marifan ta. ka accord signé. an y'a ye kɛlɛ tɛ foyi ɲɛ a tɛ mɔgɔ nafa donc an sera ka accord signé olu ma mɔgɔ tun bɛ taga ka sigili kɛ u sago ma kɔsa in na u nana ko dinangurukaw ye accord ni violé dɔɔnin ko parce que dinangurudenw ninnu comme kan bɛ dinanguru kan militaire bɛ dinanguru quoi. u ko an den bɛ don militaire ninnu cɛ la. ko u bɛ sira yira olu ma ko u bɛ taga u nɔfɛ ka opération kɛ ka na mission kɛ ka na o ye fɔlɔ de ye filanan fana ko o fulaw tɛ se ka don dinanguru u sago ma u tɛ se ka don dinanguru u sago ma alors que nin ko ni o ti. ayiwa accord in a y'a sen aw ni banbaciw de cɛ wa ou bien a y'a sen aw ni jɔnni cɛ ani mun bɛ accord in kɔnɔ. mun bɛ marifan bolo Congo kɔnɔ Congo kɔnɔ mɔgɔ ninnu an b'a fɔ ko Congo kɔnɔ mɔgɔ ninnu n'u ye marifan ta ka don Congo kɔnɔ est-ce que i y'a faamu en tout cas caman kɔni ye fulaw de ye est-ce que i y'a faamu u kunkolo bɛ serment boni quoi serment ye boni dugu dɔ donc an ye accord signé olu ma pour que mɔgɔ ka se ka yaala u sago ma donc depuis o kɛra mɔgɔ tun bɛ taga ka sigili kɛ Koro ni dinanguru parce que sira tun tigɛlen don an y'a ye nin tɛ foyi ɲɛ an fɔlɔ de ye accord signé Koro cercle kɔnɔ ani mɔgɔ mun ye marifan ta est-ce que i y'a faamu donc comme ne y'a fɔ i ma kan militaire dɔ bɛ dinanguru jati yɛrɛ kan dɔ bɛ yen donc don dɔ la fulaw ninnu u siranna an ka armée ninnu ɲɛna fulaw min tun bɛ dinanguru u ye u ka minɛn bɛɛ fiyɛ su kelen u bɛɛ de taara donc depuis salon fulaw ninnu bɛɛ de taara donc kɔsa in na sisan u ko fulaw tɛ se ka don dinanguru. pourquoi ko an mɔgɔ de y'a kɛ ko fulaw tɛ se ka don dinanguru alors que kadɔ ninnu hali kelen u ma fulaw ninnu kɛ. mais jɔn de ye fulaw bali k'u tɛ don dinanguru. ne m'a fɔ k'u siranna armée ninnu ɲɛ wa
flaw sirana armée de nya utega do wala usirana armée anga siratu de nya kara donc o de kama nunu fana na embargo sigi au dala wala mais iga kuma kuno ya ira ka fo ko ka militaire be embargo dumbe kambe dugu kono yala suraso ma se ka wuli ka joke ka nunu daga bo dinangurukaw dala wa en tout cas pour le moment on m'a dit en tout cas embargo ni kono on m'a dit o wuliga donc si ça en de négociation là pour que bien d'ici la sabati elle y a vraiment donc entre négociation d'amener pour négociation yere akuntaranye elle y a vraiment pour ouye karakata no trisigi utu ya bosi anga makoma ani moto pour comment sera uludi a ditola yere donc anga mesira su fana tara dugu dola ku duari ani dinanguru ouye kilo tane flade c'est au nord quoi dinanguru donc quand même utara donc ni fana we kwasi de doni négociation nunda est-ce ya famu kwasi gina donc o de yake hamsisa amasi ka de soro uluma voilà anga wole kan mebe bolo kan yeshi mali famo mo bisika wuli ga joke ne ko mi sika bantu ga muna en tout cas ne bi sika mu bo kele ti foyni kele koni ati foyni ya jakimini hadi ede ganyene kelela iperla ni perla fana kelela iperla sietla mo mun ti perdi kelela uti ati fenye ni la podi siga ko sabati ika damine ula ni ma dete ambe malu mali dendi mali kono yere mali kono mo man cha mali kono mali dugu cien kono ni ya jatimini mali kono yora mi mo ti ko sedere mali yere bula o dugula or que mo ni fi o le de jamana na fulu foloy donc uga famo nu uga guli pour que ben ci ga sabante an kana ñewon fa déjà am cha ni ambi ñoo fa tuguni man fala ambi anga duguni to joma ayo ambi donc am di den dama an kana ñoo fa ati sen nafa voilà ayo ambi fo voilà egoro laka kleher inshallah amin Amadou Guindo uniche ire dasira Jeminga mama noye Yusuf Toloba mufti mara abella halaya mina Yusuf Toloba ale kone fe jamana imbe dakumi ngambi beni ka dabali ni ka ferete ale ya jira ka fo chauffeur mobile buli u ka dabla anga yere la mebani ambi min nyini mali population fe u ka jija na u bora gaw na sukura douanza u ka siye na u sera Bamako na u bora Bamako na u sera Bori wo biya kona soro sugu kudro u ka siye sab ambi na bara damina anti son souffre mobile ka boli souffre anti son mobile ka boli sabu mogo jugu nu mobile de bo bolo na u ya dugu min ki asugo ubi minewun cega taw go mu wode anti na jena yituguni wala fama minum be bo gaw katem kama be siram be duguma uyabla kama be teme bayagara sira fasila na awyayi mogo be tasira la hera la ga sigi hera la mogo de bala ga solasiwu mais c'est kama hakilla doso ga sira dami bla doso tabla bi utabla sin wala abike miya abike wodi wala begame antina dorome mine mala doso ya fem mine awla awga misasi passé am mais mogo jugu na ibi mobuli kono ibi dogo ga teme na doso ya yi ititeme de wala bega wode bla hakilla donta marani na amma barani ke atinya koy aywa dogono minum bala uga ketirde sidan dongo douanza me kalela wuku ya mogo do mine fu mogo duru wuya ci deuma
ko doso ga wili dugu ga fo doso ye ga boy na bora watu mina dugu nunu be heraso wala mo nunu nana ga chifo dugu mo ko na wodo doso ga yele sanf doso yele minke wunana dugu ci abekere kli aywa mo minu nana o dugu mo nunu na complot bala siza wi ya complot ke ato iya complot ke ere ma to dugu kono futewa angalla nyini mogo be mali ni fe mali ni anga bodinga mao ma ba fe ka mali ni choro wallahi ambi choro ikera mao mai wodu donza surasu minum be ambu fu halbi uga continue uga barafe donza ka gelambi de donza ka gelambi na ibora gosi foga tabla kona mao ma sera ye hera kikundi na ibora gosi turo eni hera farala foga tabla kona aywa ne ya yoro minum fo ambina barada minen doso bina barada minen famau au gambe population au gambe doso ta au juge na ando na ko jugula na au yayi na ambika bara min ke na manye au ga fo anye ni manye ni kai me ka fo bara ni mina dablawa wo kuma tala fo minum bara ga ataki ke na au yabla wala we misasi ga di duansa marani mali bema mali ni mali koka begam nunu ti jadisi yokoy jadisi ke kamane 2012 semelega c'est 600 ma etigi awya me jadisi jumende ya bombe sirga ayre faka awya yo ha nunu ti jadisi ye kelaudu antu fana na mo min ba faka anga faso ni ci ambati begam misati de ga di awma ka damine ombori fuga tabla kona sirani bara be ke koy mali famo auga andeme anga yoro ni dutai sisa kadamine duanza fuga tabla kona mali suratu ya yoro ni bilaw na ubita ubiye la kulli ndikanga tem muna na ambe ya tege di nyoma makabara ni ke esri sirani mbeti kawa mali famo ay gijade na iya soro mali kurani na abijo na ukera ke anga bara ni kede amsega anga yoro di bandi umatu muna ala sagi isabu ne misaje ga di awma ne ko afora mariam yo o ma fo benwa bente ma fo ayo bente ku etigi jadi diga sirabe senana ka boko adu nyina na ya antemna ad ikana seneke ya ikana seneke adilla go mewa jadi adilla ga me yorojme ha jadi zute ambu kala fo adam ma sidi siga angenga bo an fasola ko ibi yoro tiga ga diam o kuma tal wala famo ne ya fo awye ne ko bente bemmi économétrité bemmi merte adwe be anti jenay sin moga minal ni uga dabla de ko moga minana do minati le flanati le sabana bangazi ta fana kera aya wo semaine kon nana attaque min kera aba attaque woro be durubo mo esiki wo yoro la herena ala saga awsaw barani adu continue mali surasu ay jigi anga sandri ni nutay sandri ni na amma baraka ati jegoy na abu mali fede na wa fega baraka de ayna anga boldi nyoma anga barami ne de la faawu fulo ko awti jadizi na awti jadizi awga mali drapeau ta ayna anga barami ke uma bawa ala saga awsagu mawoma na ngane nyumombe de konaga mali ni dla na anga boldi nyoma anga baraka ayode hakilna e gajima so fembe koro kawdo bolo koro ma fo bembewa dinanguru minene sisan kalo kele ni ko etigi moga jumende kuma wodumana dinanguru di koro doyewa obe mali dotewa mali bi na kuma kele kuma fila fora wa ko farabu ha fermin baraga ke aga jubun farabu tay wodu moga minu nana fangana bi ne bi min yinu fe hale bi alaga udeme ubisega andeme kata dinanguru ko min be ambisega nyini wala fola doso kumbe wiya mogo nege atu ko herana aywa bi wiya ke chugudi doso boray geleyana o wala negalla nyini halebi mali famo uga andeme yalla dinanguru be sega libéré chugomina atu anga wo solution ni mate mimbe ga kuma fo mogo be nyesile be farabu gudema nawto dinanguru di mali doyowa wobiya fama uta kalama anna uta kalama uga mefam ambalmaw ke
kibaruya filana min be n'o kɛlen do k'an ka jamana lasagola bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de jamana marakulu min n'o sigira juin kalo tile 19 tɛmɛnen o marakulu n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Cogɛl Kukala Mayiga bolo tun ye a ka baara mugu a ye ca min ka kan ka d'u ma wala ca min ka kan ka baara minnu kɛ a ye o ca ninnu o sirabaw o wale kɛtaw o kumabaw a ye i dase cɛsiri ani baaraw ka kan ka kɛ haminako ba minnu kan a kɛra jamana marabulon u ka lajɛbunba kɔnɔ a yɛrɛ ka kɔrɔsigi minnu n'o ye minnu sugandira k'u sugandi k'u kɛ gouvernement mɔgɔw ye u kɛnɛ in a yɛrɛ bɛ kulu min na n'o ye misɛnkɛrɛfɛ mɔgɔw ye sɔrɔlasiw politiki mɔgɔw minnu ni u sugandira ni jamana ka jɔli ni jamana jɔli baara bɛna d'u ma a ye kuma nin daminɛ an tɛna segin a bɛɛ lajɛlen kan ko a bɛ u fo wa ka dugawu dongow ye sugandili min kɛra nin waati gɛlɛn ninnu na jamana bɛ lahala min na bi o kɛnɛ de kan kɔnɔguwanko gbɛlɛn minnu bɛ yen ani jamana in mara min ni u sigira ca gale minnu kan ka d'u ma n'o bɛna kɛ u ka baaraw ye jamana in bɛ se ka yɛlɛma cogo min n'a b'a to Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ Cogɛl Kukala Mayiga ye layidu di ka fɔ Mali ko tɛna kɛ ɲɛmɔgɔw u mana bɛn min kan tuguni lajɛba bɛna kɛ a bɛ fɔ min ma ko assise nationale Mali yɛrɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ an ko ka Mali ladila ka Mali segin a sigicogo ɲuman na ko o foroba lajɛba de bɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko assise nationale de la refondation a ka dantigɛli ninnu na kuntilenna minnu n'u kan k'u ta kalo 8 tɔ ninnu na a ko jamana mara ani jamana baara bɛ taa ni kuntilenna minnu ye o de ye maa kelen hakili maa kelen fɛ la se bɛ n ye fanga bɛ n bolo min ka di n ye n b'a kɛ fanbaran fɛn tɛ bɔ a la ko nin y'o bɔjɔlen ye Mali kɔnɔ wa mara tun bɛ kɛ maracogo jugu minnu na ne ye nsomɔgɔw n ka kabilaw n fɛmɔw bafa ni kilicɛ u bɛ bɔ a la pewu ko an bɛ dakun min kan bi i ma Mali bi jɔ i ma Mali bi ci a ye dantigɛli minnu kɛ laɲini ba minnu bɛ ale ka cakulu in na dasira nin bɛɛ ma n'an ko an bɛ segin a ka kumaw kan bi o n'a waati jan ta nka bɛnɛgɛmɔgɔ la a ko waati kurun bɛ ɲɔ ka ca wugu la a yɛrɛ ko jɔnkala minnu tora olu ye baara la u tɛ tɛmɛ kalo 8 kan kalo 8 de kan ka fori jamanadenw bɛ wele u yɛrɛw ka halala fanga sigi n'o ye u n'u ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔw ye ka daminɛ jamanakuntigi n'o ye président ye ka se wasadenw ma n'o ye députéw ye kɔrɔsigi ɲɛmɔgɔw ka sigi n'o ye maires ye ko furancɛ de kɔnɔ laɲini fɔlɔba min bɛ o ye ka jamanadenw k'u sigi foroba kɛnɛ kan bɛɛ k'i fɛla fɔ Mali dilali cogo kura min n'o kan ka kɛ a ko a bɛ min ɲini o de ye bɛɛ k'i ka jɔnforo cikɛli dabila fɔlɔ bɛɛ k'i ka laɲiniw bila an ka ji min an k'a lajɛ an bɛɛ ka an ɲɛ minnu ni Mali ye bɛɛ ka jɔnforo laɲiniw olu ka bila an ka kɛlɛw bila an ka hakɛ ɲiniw minnu n'u u t'i ɲɛ sɔrɔ an k'o bila kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'an bɛ politikitɔnw de ma ani jamanadenw minnu ni olu ka ko mankan fitinɛ ka bon kosɛbɛ a bamanankan ye min ye malidenw kutɔ ɲɔgɔn dɔ la kutu ɲɔgɔn dala bɛɛ karitabugu mɛn si la Mali bɛ yɔrɔ minɛ ko bi bɛɛ ka kan ka Mali de magbɔ fɔlɔ ni furancɛ in kɔnɔ hakɛ ɲiniw bɛna kɔfɛ i ma kɛ maa kelen ye i ka hakɛ ɲiniw bɛ se ka bila ka waati kɔnɔ an bɛɛ ka foroba misi n'o ye Maliba ye a farigwan bɛ a man kɛnɛ tuma dɔ la a bɛ ɲini ka taa nimakaran na o tuma min b'a to Mali in bɛ furakɛ Mali in bɛ balo min b'a to Mali n'a kɛra balo fɛn ye ni bɛɛ mago bɛ nɔnɔ na o k'a sɔrɔ Mali lafalen don fɔlɔ o k'a sɔrɔ Mali ka kɛnɛ a nin na o b'a sɔrɔ Mali a lafara fɔlɔ ko malidenw k'u hakili to o la o siratigɛ de la minnu yɛrɛ n'olu ka baara bila banbaliya a kɛra sabu ye ka Muktar Wan ani bandaw ka fanga k'u paron wala k'u bɔjɔ minnu ka kɛlɛ sen b'a la o ye baarakɛlaw ka sɔrɔnadon min bɛ yen n'o ye UNTM olu yɛrɛ mun b'u da k'a fɔ k'olu bɛna baara bila u bɛna ta kura ye n'u ka laɲiniw ma ɲɛ sɔrɔ yanni tile 10 cɛ u yɛrɛ ni Cogɛl Kukala Mayiga ye ɲɔgɔn ye
tarata tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 15 ma kɛra baarakɛlaw ka bonba la. Ɲaɲini tun ye fɛn min ye o ye yala kumaɲɔgɔnya bɛ se ka tacogo kura la wa. Tuma min baarakɛlaw ni jamana marabaw tun ma bɛn fɔ la. Baarakɛlaw dun ka laɲini o ye k'a fɔ mun bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ. Ca kelen i b'a sɔrɔ sarawariw dɔw ka ca ni dɔw ye. A bɛɛ bɛ se ka labɛn cogo min. I mana kɛ baarakɛla ye ne kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ni maa wɛrɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ n'aw bɛɛ ye baara sugu kelen kɛbaa ye. O tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw bɛ sara. Saraw kan ka kiimɛ de. O y'u ka laɲini dɔ ye ani minnu bɛ yen n'u bilara ka bɔ baara la ka sabu kɛ ko gɛlɛya bɛ baarakɛyɔrɔw la. Olu minnu bilara u ka hakɛw, u ka lahalayaw lajɛ u bɛ se ka magɛn cogo min. Nka nin kɛnɛ in ma kɛ sabu ye u yɛrɛw ka bɛn kuma dɔw kan. I n'a fɔ UNTM ɲɛmɔgɔw y'a jira cogo min. Olu yɛrɛ kɔni fɛ min ye jamana maraba ye, min ye jamana marakulu ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye k'a sera olu ma ni kɔnɔjɛya ye. Wa a ka laɲini ko fɛɛrɛ n'o bɛ se ka tigɛ min b'a to baarakɛlaw ka laɲini bi sɔrɔ. Ko ale nakun a nakan y'o ye. Abdurahmane ni Fan Ture n'ale baarakɛlaw ka surunnadontɔn ɲɛmɔgɔ danga ye. Ale ko bɛnkan min ni olu ni jamana marabaw y'u bolonɔ bila kɛ o sɛbɛn na. Fo o bɛnkan in ka lawaleya de. Maa minnu bilara ka b'u ka baara la ka kɛ baara yɛrɛ baarakɛ bondaso tɛna se ko baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ta minnu bilara olu ka k'u ka lajɛ minnu yɛrɛw ni kutu baara la u ko olu bɛ baara bila u bɛ taa dakun wɛrɛ tigɛ u yɛrɛw ye n'o ye partant volontaires ye olu ka lahalaya bɛ san 30 bɔ bi olu ka hakɛw ma d'u ma. A ko n'a ma ɲɛ ka fɔ mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ i bɛ sara wari i bɛ sara cogo minnu na u bɛ kɛmɛ cogo minnu na ko n'a waleyali daminɛna kabini san kalo fɔlɔ fo ka se bi ma ɲɛma sɔrɔ la k'olu bɛ tile 10 de di jamana marabaw ma. Cogɛl Kokala Mayiga a n'a fɛmɔgɔw ani jamana marakulu olu ka laɲiniw sabati. N'o kɔni tɛmɛna bɛɛ ka sɔrɔ ɲɛma sɔrɔ a la olu bɛna kangarida baara bila fana bolo da tuguni ko sabu Cogɛl n'a ka mɔgɔw kɔnɔ maa minnu ɲɛ olu tun kɔnɔjɛyalen tɛ. U tun bɛ olu wele dɔrɔn de k'a fɔ k'u bɛ u nɛgɛn kumaw f'u ye. A laban nana kɛ u murutiliw bolo pewu. An tɛ baarakɛlaw ka surunnadontɔn ɲɛmɔgɔ dankan an t'a ka kumaw lamɛn n'o ye Abdurahmane ni Ifa Ture ye. A nana bɔ ye ka d'a kan a kun ye lahidu de t'an ye parce que nin t'an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye. An kun ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ka so a kuma baara ta o waati la. Quand même a y'an bonya k'an wele ka hakili falen kɛ n'an ye ka ko dɔw faamu an fana ka se ka a dɛmɛ a ka baara la. Ni Ala sɔnna n'a ye baara daminɛ sariya bolo kan a bɛ taa bɔ mɔgɔ fɔlɔ min ye a bɛ kɛ UNTM de. A y'o lahidu t'an ye a y'a timɛ fana a nana bi ka hakili falen kɛ n'an ye pour que an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in baara ka se ka nɔgɔya olu bolo. Kɔrɔfɔw kɔnɔna na UNTM ye laɲini dɔw da jira minisiri ɲɛmaa na. An fana y'a jira la k'a fɔ ko a mana bila da o da la bɛɛ bɛ baara kɛ i ka sariya de nɔfɛ. An fana ye sariyatigiw ye mɔgɔw de b'an kɔ mɔgɔw minnu dalen b'an na an ye lahidu ta fara mɔgɔ minnu ye o mɔgɔw u tulo dalen don ka kuma mɛn u bɛ min faamu olu b'a dɔn k'a fɔ ko an ni gouvernement cɛ an bɛnna ko dɔ la. An balimaw nin tun ye baarakɛlaw n'o ye jamana foroba baarakɛlaw komi Yakuba Katile tun tɛ kɛnɛ kan. Ale de kumana jamana baarakɛlaw tɔgɔ la sabu ale y'u ka ɲɛmɔgɔba dankan ye n'o ye Abdurahmane Ifa Ture ye. Furancɛ fanga ye a ka kɛ ni wasa ye siga t'a la fiyewu fo baarakɛlaw jamana yɛrɛ denw ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ka bila ɲɔgɔn taɲini ɲɔgɔn kurun ɲɔgɔn karaba a ka dabila. Cogɛl Kokala Mayiga ko a ɲininkalen ko a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don u ɲɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fo jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu ni kuma ye i n'a fɔ Abdurahmane Ifa Ture a jira cogo min aw yɛrɛ ye a lamɛn ko ni bisimila cogo ɲuman na a yɛrɛ ye fɛn min fɔ a ko laɲini minnu bɛ olu la sabu jamana ka forobalaseli sɛbɛn ale ko baarakɛlaw tun ye baarabila sɛbɛn bila o baarabila sɛbɛn u tun laban u ni jamana min kɔnna Cogɛl Kokala Mayiga ɲɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la olu ma bɛn fɔ la nka baarakɛlaw tuma min na o fanga in firila olu yɛrɛ laban u nana jira k'a fɔ mɔgɔ tɛ yen tuguni olu ni mɔgɔ minnu bɛ kuma u tun ye baara in bilali u tun y'a wuli nka laɲini 9 tun bɛ olu fɛ o laɲini 9
laɲini misɛman 32 fana tun y'u ka laɲini ye bɛntun nana kɛ nin bɛɛ kan u tun y'a jira k'a fɔ olu ni jamana marabaw tun ye layidu di k'a fɔ janvier kalo tile 31 ko a lawaleyali u tun kan ka daminɛ kuma la surunyana min ye baarakɛlaw ka surunadon dɔn ye olu tun y'a jira k'a fɔ bɛn minnu tun kɛra olu ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛn ninnu a si ma latime a bɛ dakun min na olu tun t'a dɔn olu yɛrɛ ko nin fɛ Moktar Wane n'a ka mɔgɔw ani bandaw minnu ka mɔgɔw olu tun y'a kɛ i n'a fɔ bɛ ɲugun olu la n'an ko an bɛ segin nin kuma in bɛɛ lajɛlen kan Abdramane Infa Ture ka kumaw la olu tun y'a jira k'a fɔ jamana tun ye layidu di k'a fɔ mɔgɔ minnu n'u labilara ka b'u ka baara la hali minnu yɛrɛ u tun bɛ yen n'olu tun ye baara bila u yɛrɛ ye mars kalo tile 31 tɛmɛnen jamana tun ye layidu ta k'a fɔ a tun bɛna olu ka ko a tun bɛna ɲɛnabɔli daminɛ mun de y'a kɛ o layidu ninnu ma timɛ baarakɛlaw ka tɔn ko ko olu to dalu dɔn to sabu dɔn o de nana to sa olu fana tun ye baara bila kɛ u tun ye dɔgɔ furancɛ 2 kɛ baara la u tun ye dɔgɔ furancɛ 2 baara bila tun kɛ olu kɔni u ka laɲini fɛn min ye ko jamana marabaw u ye layidu minnu da olu ye ni bolonɔbila kɛra o sɛbɛnw na ko o sɛbɛn ninnu o layidu kan ninnu timɛ sabu o layidu ninnu u timɛli tun dɔgɔ dara kaban wa bɛn tun kɛra ka layidu tun taara olu ye komi o layidu kan ninnu o ma labɔto jamana marabaw fɛ ni a y'a sɔrɔ ko sabu de y'a kɛ ko jamana tun ye layidu minnu da olu ye jamana ma se k'o bɔ a sira fɛ jamana de kan ka ɲɛfɔli kɛ ka na ni dalu ye dalu minnu b'a jira k'a fɔ n'i y'a ye a ma kɛ nin sabu don wa jamana yɛrɛ se tɛ koyi ko ni o tun fɔra u ye ɲɔgɔn faamubaliya tun bɛ bɔ a la fo m'u ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya de wa baarakɛla ninnu jamana jɔrɔbaw do fo u ka bonya jamana marabaw fɛ olu kɔni jigi b'a kan k'a fɔ cogɛli n'a nɔfɛmɔgɔw n'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to danaya bɛ se ka segin jamana marabaw ni baarakɛlaw cɛ cogo min cogɛli kokala Mayiga ko a y'u ka kuma mɛn fɛn o fɛn fɔra a y'a bɛɛ mɛn a ko u bɛna ɲɔgɔn ye kɔfɛ kumaɲɔgɔnyaw na to senna fo cogo min jamana bɛna bɔda sɔrɔ jamana marabaw ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min an balimaw ma mina cogɛli kokala Mayiga ni baarakɛlaw u ka tɔn ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye a tɛmɛna ka taama senfɛ n'o ye ka taa bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ye a sera Yunusi Ture fɛ Jango Sisoko Sheikh Modibo Jara Musa Mara a taara ninnu bɛɛ lajɛlen kumaɲɔgɔnya nin cɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye Yunusi Ture Jango Sisoko Sheikh Modibo Jara Musa Mara a kɛkun tun ye fɛn min ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnna ale ɲɛ premier ministeriya la tuma min na ani Yunusi Ture ɲɔgɔn ye cogɛli kokala Mayiga ko Yunusi Ture bɛ Mali dɔn kosɛbɛ sabu a ye jɔdabaw kɛ Mali kɔnɔ yan ale dun limaniyalen don k'a fɔ ni bɛn ma kɛ olu minnu ni jamana mara kalifar'u la a ka gɛlɛn k'a fɔ ko u n'a ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya minnu n'u kan ka gɛlɛya ninnu wele min ye Sheikh Modibo Jara ye ale y'a jira k'a fɔ ale dan bɛ cogɛli kokala Mayiga la gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min nka a nana ale fɛ ni ala k'an kisi n'a dɛsɛra kɔni a n'a fɔ yala o tuma nakun sɔrɔla boli ale ye Sheikh Modibo Jara la wa o tuma ko ale bɛ n'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to u kana kɛ fiyewu tuma min na cogɛli kokala Mayiga sera Sheikh Modibo Jara fɛ jamana ka furuba laseli sɛbɛn ani an ka seere minnu tun bɛ yen olu ye Sheikh Modibo Jara ɲininka a ye min fɔ o filɛ nin olu y'a ye fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye u bɛ se k'o bɛɛ f'i ye ayiwa n'u y'o bɛɛ f'i ye le fait même que i nana ka n'i sara u la k'u hakililata ɲini o yɛrɛ b'a to o maaw yɛrɛ b'a fɛ k'u dɛmɛ parce que n'a fɔra ko premier ministre nana ne fɛ yan ko ne ye a bilasira y'a dɔn ne a fɔra ko a taara ben dingɛ dɔ kɔnɔ maaw b'a fɔ o tuma na Sheikh Modibo Jara b'a bilasira ka ɲɛ o tuma a bɛ kɛ ne ma wajibi de ye sisan ka n cɛsiri pour que ale kana ben dingɛ si kɔnɔ bilen ne hakili la baara kun fɔlɔ kan ka kɛ lakanani ye parce que ni hadamaden ma lakana ni jamanadenw ma lakana k'u bolofɛnw lakana fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya i tɛ se ka jago kɛ bilen i tɛ se ka kalan kɛ bilen i tɛ se ka baara kɛ bilen foyi tɛ se ka taa ni lakanani tɛ donc n'u sera k'u cɛsiri lakanani fɛ k'o kɛ ka ɲɛ fɛn o fɛn b'o kɔfɛ a bɛɛ bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna a ma. Kulubali i jitala